Kɔfoli lase kilina bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la ni ye Amapu ka kibaruyaw waatiw selen ye. An bɛ hakilinaji k'a fɔ ko kari tɛmɛnen député kalata minnu kɛra olu jaabi kunfɔlɔ dira kunun Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna la. O jaabi kunfɔlɔ bɛ tali kɛ maa hakɛ min kan ka kala ta Bamakɔ ani jaabi fɔlɔ minnu bɔra. An bɛ hakilinaji kɛ k'a fɔ ko Bamakɔ maa 1,265,000 ani maa 484 u ye kalatalaw ye min kan ka taa kalata kɛ député kalata kɛ dimanche tɛmɛnen. O jaabi kunfɔlɔ min dira o filɛ nin ye. Commune 1 n'o ye sigida fɔlɔ ye yɛlɛma ani PRVM olu ye sebaya sɔrɔ ni 54 ye kɛmɛda o kɛmɛda. Filanan o ye RPM ni ADEMA ye olu ka jɔyɔrɔ kɛra kɛmɛsira o kɛmɛsira maa 45 ani buruburu 8 ye. Commune 2 RPM MPM ani ADEMA olu saba faralen ɲɔgɔn olu ka jɔyɔrɔ bɛnna kɛmɛda o kɛmɛda maa 61 ani buruburu 5 olu ye sebaya sɔrɔ ADP Maliba URD ani CODEM kan olu ka sɔrɔta kɛra 38 ani buruburu 4 ye. Commune 3 ale la député kun ye maa 1 ye Boba 1 ale seba kɛra URD ye ale ye 55 sɔrɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara. Commune 4 la yɛlɛma ale ye 59 sɔrɔ kɛmɛda o kɛmɛda. UDD ani PSDA olu ka sɔrɔta kɛra 40 ani buruburu 5 ye kɛmɛsira o kɛmɛsira. Commune 5 sa ale la URD ADEMA ani ADP Maliba olu ye 50 ani buruburu 3 sɔrɔ kɛmɛsira o kɛmɛsira la. RPM ani ARP olu ka sɔrɔta kɛra 49 ani buruburu 6 ye. Commune laban n'o ye commune 6 ye ale ka sɔrɔta o bɛnna 52 o kɛra URD ani LDC olu ye o sɔrɔ kɛmɛsira o kɛmɛsira la. ADEMA RPM ani PSI olu ye 45 sɔrɔ ani buruburu 6. An bɛ hakilinaji kɛ k'a fɔ ko nin jaabi ninnu bɛɛ kan ka di dɔgɔkun in kɔnɔna la an ka minisiriso fɛ min bɛ tali kɛ mara cɛbɔw kan. O jaabiw fɛnɛ kan ka tila ka sɛbɛntiya an ka jamana sariya sunba baarakɛyɔrɔ fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye. Hali bi kalata hukumu kɔnɔna la nin ye jaabi damadɔ ye an ye minnu sɔrɔ Amapu ka lasigidenw fɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la. O damadɔw filɛ nin ye Doyila ye. Doyila mara la an b'a ye ko RPM ye député 5 sɔrɔ. O député 5 olu y'o sɔrɔ Alliance URD ADP Maliba ani Modeki sanfɛ. Olu ka sɔrɔta n'o ye minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o ye kɛmɛda o kɛmɛda 58 ani buruburu 7. URD ADP Maliba ani Modeki olu ka sɔrɔta bɛnna 41 ani buruburu 2 ma. Min ye Tomiya ye Tomiya Alliance ASMA ani UDD MPM olu ye député 3 sɔrɔ. O b'a yira ko nin kelen bɛ député 1 sɔrɔ. Olu y'o député sɔrɔ lisi ADEMA PCR ani PSI sanfɛ. Min ye Jema ye Jema Alliance ADEMA RPM olu nana sanfɛ kosɛbɛ u ye jɔyɔrɔ sebaya sinsinnen sɔrɔ ka d'a kan kɛmɛ o kɛmɛ olu ka jɔyɔrɔ bɛnna 78 ani buruburu 0 ma. Min ye u ni MPM URD ka alliance olu ka jɔyɔrɔ bɛnna 21 ani buruburu 9 ma. Nin ye kibaruya damadɔ ye an ye minnu sɔrɔ ka bɔ an ka lasigidenw bolo jamana kɔnɔna la. Kunnafoniya laban na sa an b'a ye k'a fɔ kunun minisiriso min bɛ tali kɛ kɛnɛya baaraw ma ale ye layidu min di ko diɲɛ ma don o don u bɛ bɔ ka kunnafoniya di mɔgɔw ma fiɲɛbana min n'o kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ ka o kunnafoniyaw di. O cogoyaw la kunun an y'a ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ maa 22 olu ye banakisɛ in sɔrɔ. O bɛ Mali banabagatɔ bɛɛ lajɛlen se maa
246 la maa 14 olu ni tora a la an bɛ dugawu kɛ ala k'olu hinɛ maa 56 olu nɔgɔyara f'olu seginna ka se u ka so o b'a yira hali bi ko bana in ko maa bɛ se ka kɛnɛya a la nka hali bi an bɛ kunnafoni min di mɔgɔw ma o ye diɲɛ ma don o don an ka waleyaw matarafa min bɛ an kisi ka bɔ bana in cogoya ma n'o ye k'an majanya ka bɔ ɲɔgɔn na k'an tɛgɛw ko waati ni waati safinɛ la fo k'a jɛ walima k'an nun datugu n'an bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ waati ni waati o la sa an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ni fiɲɛ bana in tɔɔrɔ ma